بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال نعم كرمه محمد نعم على كلا تقوم نعم نكرمه نعم ما فويني تلي أمبا إني واتي إني سوما أوكرا إني سونغالو tiens là am beni sungalo ablay أيوة am beni sungalo نعم كم تقولي awa ablay ko kon manro ko be abe limania de bolo sisa limania la akbar ko be limania de bolo notre chien là نعم malitain manro أمانه أيوة على كاميرا amina كرمه محمد nam ko ni mamumba feka tasma fa ale mogo te jijelen o chien ntado muno wefu ablay ni ibe ki yere magonya ni imago be nya to fen na nam etanya ni to sila de abe nya bo nya fen ma nam ebe o ferete alna bitlaka isi kimri ko nerema ajatemno ko ni mamun to torajila ko ali nege blemanda ma bamne ablay ma digne ablay obeson ko bema la akbar ni be yere ni boli ni konongo atebe nam ni be yere ni na jagwe ablay ebe do fe ali ni mi mano ima kako madama ku ceri muye ko ni ya fo dusu kashi to ka fiefle ala ba be kule de ko ne chende imai amba fo ni lango sugo kumune o ko la bomango allah akbar ko te doya ma dusu kasilima ko te daga kasiba to ma de ma digune ko te doya ma allah akbar ko fidini abla abu turu dai kundura aboke kasikuni allah akbar yo fam aywa bismillah karamo naka abdullah nam amba nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi alamsai namu abrikalot lemgani fla samba fla ani mugani kili abla an shiraira la kantle herela namu gafo bambulo sungalo kalo ko sebe ambi bit le tana aba fo la misa wotea aywa ramadan kalo allah karamo malu nam ko namakoro la chogo akaso data surgut bakorin longo yoro to manki longo la farati abla ni be farati ko ngina mala adama de manga farati ay ko de janto la namakoro do ba fo surgu bo mo ko ka famu awa be famuya namakoro ni mo ma fo surgulo ko ni surgu koro la chogo akaso data bakorin de o te bakoro kan longo yoro wal matemesrani abla farati may aywa bismillah informateur ko di akumana akwanga dogotro so bawo ani krengren la shashi bamako ya ani kati namu akolu konko malembe barabla re kamala etleta tugunia aywa abla mi zelen sagonsoni yoro ni nyonche mado bembe munu funnendo de ko beta energy nyama so re yoro ko kata usigi ku kaniso goyaira namu mi yelemai sa sente kono mi yelemai anga jamana kono kran CEPE o mawu yesebeundo ka sebonta katana SNP la kata dantreli ke SNP ko abala jeji nyama dolena ni watina naam mi Ibrahim mi debi ka fatuli Idris Debit itno afali ni sanche akara dimi mali ombulu de aywa koni anteriba nam anteri berebere do kele ka wolanseme aywa mi jamana re kono sa fanga ani bara fanga baraketugo kankelina chamanche fanga yi do munun bolo darako e karata dunye ADPEM ale ko ko ale fiyen mun yala ama dan o fiyen folima même se ka ke boda e ayo fene buluda tubarikallah ammi le soir de Bamako bafo Bamako wula ale ko di debi aywa a fo minge ko anga knet la mo beta barablala nam kletan ka damne bila bira ke ayata lama ko gouvernement kan ki sigi ko krowa aka nga ke to bela jirena ablay kan ko inkumbe kada ka male makana ni watina de akana to shila kono te mgo haklibe buka barabla mi kera kudayi Ibrahim Boubacar ke taka watila saya mi mboro la ni cheni mi kerola onyo ngore kana ikunda malikande aywa nga bana kumeka usani bana furake sigatola abla ni wati na Conseil national de transition gouvernement masaba munu chamanche fanga olu koni ngulelendo biso komandan na kran la anga blomba cheba unya kata unyininga o kenye folike udalakana ko munu dibilendo no buse ka nye folike kayelen blaga kayelen da aka tabarakallah
abla ni waati na mun kɛra gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti mara la a ko dɔbɔ o yɛrɛ ka maa 1600 1,600 ani 40 o ye denmisɛnninw ye olu de jateminɛna k'a fɔ olu bɛ sigida la bi Sofara ani Jaba a kɛɲɛ foyi t'u kɔnɔ u talen bɛ u kun sɔrɔ ɲini ye saya ɲɛsiranya yɛrɛ ma ani baloko ntanya o fana ɲɛsiranya yɛrɛ ma o tɛ ɲuman ye Ablaye nin de wale dama dɔ ye min ni an ye a kunnafoni sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ walese ko wele ye mun sɛbɛ bi sɔgɔmada in na u ko dugukolo ko a mankan kati k'a kɛra sababu yɛrɛ maa 10 olu joginna o ma bɛn dɛ o tɛ mankɛ o kɛra kelen ye ko nin kɛra dabalibanko ye Katikaw fɛ yen sigida 2 maaw olu de filɛ nin ye kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fo ka bere ni ntolakuru ni morfaw ta ɲɔgɔn kama o la sa a min ye nin denmisɛnnaka minnu bɛ Ntegedo Ɲare commune min bɛ Jalakɔrɔji ani minnu bɛ Sirakɔrɔ Ɲare commune min bɛ commune urbaine min bɛ Kati olu denmisɛnw de fɔra ɲɔgɔn fɔ a fɔra Ablaye nin waati na Kucala banbanciw filɛ nin ye kana ɲɛrɔkin ka kɛ lɔkɔlisow kan ka lɔkɔlisow datugu ka saranganali kɛ lɔkɔliden mansaw la ko ni denmisɛnninw kɔni yera kalan na denmisɛnninw ta fila ni cɛtigɛ wa denmansaw fana ta fila ani cɛtigɛ ni wale dɔ ye min ni a nimisa ka bon kosɛbɛ nin kɛra Titibugu la ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la an bɛna don fayiri la tuma min na Titibugu y'a Togo n'a bɛ san 20 bɔɲɔnko la ale denmisɛnnin kuru dɔ de filɛ nin ye kana k'ale sata ye a k'u kun bɛ muso dɔ de nɔfɛ k'o bɛlɛ ɲɛ dɔ mankan bɔlen min kɛ gardienkɛ y'i kunnabɔ k'i taama k'a ɲɛɲini k'a b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn denmisɛnnin ninnu u yɛrɛ kɔni u ye mɔrifa ci a la ne de kɛra kɛrɛnkɛrɛnna Titibugu la don alu mahina la Ablaye ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati na i n'a fɔ Sunkalo Bubakar Sidiki Sangare commune 4 la k'a a filɛ nin ye ka na maaw sɛgɛrɛ ne balo ye a kɛra tarata commune 4 la ni min ye waleɲuman dɔ min ye nin ye ni funisiriya min ka ɲɛsin maaw ma bolokolon ko a ye malobɔrɔ ton 50 ani sukaro bɔrɔ ton 50 ani 6 a y'o de tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ alimamuw b'a la sigida maaw b'a la minnu ye maakɔrɔbaw ye ani musolakaw ani maa dɛsɛlenw minnu ni a kɛɲɛ foyi tɛ olu kɔnɔ Ablaye nin de Eko ka kuma ye bi l'indépendant ka kuma ye jumɛn ye indépendant kuma na min bɛ se k'a to ɲina an ka kɔri sɛnɛ an n'a sɔrɔ faamaw ye sɔngɔda kɔri kan min bɛ maa su ka kɛ kɔri sɛnɛ kan a kana lagosi taalen ɲɛ kulu dɔ wulila k'a yira k'a fɔ SCPC ko alisa ko o kulu in ko Bakari Togola bɛ o kotigiya la o kulu in wulila ko ka nin kulu in k'a da kolonci k'a filenkolonci fɔlɔ o kɔ u ni kɔri sɛnɛlaw ani CMDT maabaw u bɛ sigi ka kuma bɛɛ lamɛn fɛ ko ye min ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca a fɔ Bakari Gɛntɔ don o de fɛrɛ tigɛtɔ don Ablaye société civile ale ye ko dɔ ɲini CNT cɛbaw fɛ n'o ye yɛlɛma politique yɛlɛma ye ani yɛlɛma minnu bɛ ka taa sariyaw la u y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen don CNT ɲɛma in bolo dɔwɛrɛ tɛ u ko cour constitutionnel cɛbaw olu kɛ ta o kana kɛ k'i bolokɔni si karisa la walima a y'a to karisa kɛ maa 2 di dɔ kɛ maa 3 di k'a kɛ ɲɔgɔn dan yɛrɛ ɲɔgɔn dan ma a kɛ ɲɔgɔn dan ma ko o de ka di olu ye o la sa a kana kɛ hali denmisɛnninakaw u kana a kɛ komi n'a sɔrɔ olu ɲiyɔrɔ t'a la dɛ a kɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye denmisɛn b'o la muso b'o la wa hali maa minnu fana ni lɔjurutɔw don ka ni Ala ye lɔnni kalifa u la n'u bɛ se ka Mali u bɛ se ka Mali ka baara kɛ ɲa o kɛlen k'a boloda fɛnɛ ko kulu kɛrɛnkɛrɛnni min n'o ye kulu kelen pe ye min bɛ se ka seni yɛrɛ walima délégation aux élections DG kulu min bɛ se k'o nɔrɔ bila o kɛ kulu kelen pe ye bɛɛ lajɛlen kɛ i ɲɛmada o ma min bɛ kɛ so camancɛ ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ne fɛsɛmancɛ ye Ablaye ni waati na jamana ɲɛmaa kalata min bolo dalen don san 2022
ko Kulubalakaw Kulubalakaw kacha ko abena ke oluka singroma chede de anse Kulubalaka kacha ala munum be joro nyini chama Iber Kulubali Maliki Kulubali Musa Sengo Kulubali Seydou Mamadou Kulubali nimbela jelenye mabawi jara kelenga kala aywa blay nimpenda manogo wale kuma bi yaro ale ene bana kelenga kuma la na fora ko edem ma obefe katama kataski o dalala labi anyama so dalala la ene bana ka kuma fleni ko sigilini ko Bamako maranyema amajenai amajenai wala sa min nganga keso wadana energy du Mali re nyema su dalala ere la Bamako gouverneur amajenai wala sa ye barado damne ko yoro o akunte dore me yelen seconde oni yoro nyonche nga aka akli jigi ka fo demsenen do olu tara bout du travail la o fene do kunte bene olu fene ko be ka sigiri do ke bout du travail la ni ko kay ndala police yu balala aywa Ablay ni watina artiste Aminata Wasije modon ko afene ayi bulubo ayi ka ifunisira barado ke kanyeshi mama krenkren la yoro mimbe noy hay bongoy ani danga dire marala we balodi oluma akra ntene abrikal kletan kononton donc ayaka lay dafa akunya fois ay concert de ke ko ni fe mun soro la abu fen 50 duma aywa donc la yuti mena aywa ni kaloyi ni funisira kaloyi ni mene kablaida akawsa ni dalan kaloyi sikatola Ablay même se ka to keleb se ka ke sal jamano kono to mina america nga kele bulu fara ko o fona ko kube demendo G5 Sahel teboma ani barkanma même se ka to bamanchin nu ube u gwen fokata tegebla ukula tubarakallah peine de mort shara ke ka joka mugu chiala ka ajoka mugu chiala shara rema shara buluma ako condamnation à mort ni min kera madila samba fla ani tan kononton ako nani abora nanina kana bisabala samba fla animu quoi Allah akbar okoro mali be fe ka don nin donda de fe ay shara ba on fait mais en bas do ke anta wole ay en bas faut condamner à mort après président Bayel ma ka détention à vie bismillah wa de mais anta ya nyongri mais mabode amabo voilà faut mo ko don a sharia be abe amanyongri mais ni ou ko condamner à mort président drone be se ka ataka yelma ka fo bo yana angi jak mo chila ibi shibe ke kasola Allahu akbar voilà le républicain akmana faculté des lettres langue et sciences du langage ako du fene Congo malimbe barablala tlefla barablala awaku ire strangana li sembla gouvernement ga tabalika aywa ukabela yana dongase ukabela yana dongase o de chekan abla ni watina bingani kanyeshi musuma bingani sugu bela jeli wale dama do mimbe adama din yire ka keneya aba buruja abe do muso ka muso ya konnala abaka hake mine o munu ne bokera olu kalama kenkena mun ye cheni muso ya bingani ako abora afora atemena bengande ko kadaka atemena ka damne kemeshiki ani kirena kana bi bafla ani keme ani biwron lala o kera san franche min konnala san baflanta ani woro kana san bafla ani tan konton mo wenike ukube kobo kube kobo abana ni ami bi ha bi chadela Soleil hebdo kumana ko shawara batu okorobi nado ni anga ay koron fe commando coalition songoyi shawara batu ale sigili doke do akunte menei conférence c'est fait ku kumana anga koron la deka o kan ni ngoni ni kuna fondela kan ngoni coalition no ka kuru farle ngonka ay sinsin minka awaka fo anga gouvernement uke ka ubali ani kulu joli be no yense kulu ye uke marayro do marayro anga marayro no e koro marayro do
ka olu ba yɛlɛma ko kɛ mara yɔrɔ ina fɔ u bɛ sira découpage katla k'olu tɔgɔ o yɔrɔ masina ko tɔgɔ da Azabad k'u ka sigili gouvernement qui hakili to la u tɛ jɛn n'a ye dɛ ayiwa wa diɲɛma fɛnɛ bɛ taama min na maliyɛn fɛ ko u fɛnɛ k'u hakili to la k'u tɛna jɛn n'a ye dɛ n'u ye yɔrɔ yɔrɔ tigɛ ka o kɛ mara yɔrɔ ye a kana Azabad tɔgɔ kana d'a la ayiwa ko kɔni o y'u fɛ ko ye tubarikala n'a kɛra ten ko u kɛ da la ka fɔ u sola u ma taama très bien Nouvel Horizon an b'a dala kɛɲɛ n'o ye awɔ Nouvel Horizon min Mali yɛrɛ an ka jate min bɔra Mali kɔnɔ ka fɔ kunnafonidi yɔrɔ kɔnɔna la sama 2021 Mali ye jamana ye min ko ne gɛlɛya b'a kɔnɔ kosɛbɛ ko nka Mali n'i ye jamana 180 ta Mali bɛna 99 jɔyɔrɔ la liberté de presse n'o ye yamaruya bɛ maaw bolo ka kuma u sago la ka kuma arajo la ka sɛbɛnni kɛ ka kuma i fɛrɛ ma n'i sago tɛ dɛ n'i kɛr'i sago ye o ye dantɛmɛ fɛ i fɛrɛ ma ka tila minnu bɛ kuma ani minnu bɛ sɛbɛnni kɛ u fɛrɛ ma voilà n'i ko sago o ye ko wɛrɛ ye ayiwa o tɛ wa o fana ye tiɲɛ ye Ablaye Vital Robert Diop u y'a bila a taara ka baarayɔrɔ la yen ka o baarakɛyɔrɔ pe min ma u y'a kunbɛn olu de y'a kunbɛn u ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tɛgɛrɛ ni kule caman ba ye Ablaye nin fana bɛ faamuya ani kuyu kɔni o de bɛ yuyu ye ka kuyu da kɔni kuyu kɔni sɔgɔna na nin kuma damadɔ ye Ablaye yanni waati dɔ cɛ siga t'o la karamɔgɔ Madu musokɔrɔba dɔ ko ne ma a ko kilo gɛrɛn ani Nafiki olu se ka baro kɛ o ka baro ka gɛlɛn cogo di kilo gɛrɛn ani Nafiki ko olu se ka baro kɛ Nafiki bɛ fɛ k'ala kali kilo gɛrɛn dun o ta fiki i pɛrɛn de Ablaye yɔrɔ olu ka baro tɛ diya i bɛ ka fɛn fɛn fɔ nɔgɔma la ni sutura la a bɛ dankɛnɛmaya ayiwa karamɔgɔ Madu kulu ne ko ma Bamakɔ tun ma bɔ Bamakɔ tun ma bɔ fɛn saba tun bɛ kɛ yan Abdou Sunkalo la awɔ ko fɛn bɛɛ ye kelen ye tun ye Bamakɔ ko silamɛ bɛɛ tun bɛ kulu kelen de ko an bɛ bi tiɲɛ don ko i bolo minɛ o i b'i bolo bila o i t'i bolo minɛ o e wahabi ye o e suniti o e silamɛ gansan ye aw bɛɛ b'a Amibi kɔnɔ o ye tiɲɛ ye ni Amibi y'a fɔ daba mun ma bɛɛ bɔ tɔw daba ma kosɛbɛ mais depuis o bɔra la an y'a to Ala ma an y'a to Ala ma an y'a bɛɛ ye yan Ablaye an y'a to Ala ma n'a fɔra seli kalo yɛrɛ ko bɛɛ bɛ seli maa si t'a fɔ ma kalo yɛrɛ tɛ seli a tɛ kun i la mais Mali tiɲɛna ayiwa a ko cɛ Ablaye nin daminɛna kabini fanga dɔ démocratie fanga dɔ n'o tɛ Musa Tarawele ka waati la ani Modibo ka waati la yɔrɔ kelen pe kunda yɔrɔ kelen pe de kunda hali juma misiriba a bɛɛ tun bɛ misiriba juma o juma u bɛ taa seli o seli u bɛ taa dɔw yɛrɛ ko ne ma ko Musa a tɛ taa dugu la juma ni jagoya tɛ a bɛ seli de a bɛ taa o ye tiɲɛ ye maintenant fɛn kelen fana bɛ yan ko mairie-ba kelen de tun bɛ Bamakɔ la o fana ye tiɲɛ ye ko n'a ka di Bakisi ma ko ni furusi ye 100 a bɛɛ bɛ kɛ don kelen Bakisi nin ye kumaba de ye koyi nin kɛra an ɲɛna yan ko mairie-ba la ko a bɛɛ bɛ kɛ don kelen Sunkalo yɔrɔ Modibo de tun ye maire-ba yɛrɛ nka baara tun dilen bɛ Sunkalo ma Sunkalo Kulubali baara bɛɛ tun dira ale ma an de la don dɔ maire-ba in na yen u ye furu 100 ani kɔ siri sɔgɔmada kelen voilà côté nka a bɛɛ tun bɛ kɛ maire-ba in na ko n'a kɛra dimanche talata aw bɛ taa ka papier minɛ o de fɔra ayiwa nka ko ma tiɲɛ wa ko tiɲɛna ko tiɲɛna an kana fɔ a bɛɛ Bakisi sini an ka to tan an ka fɔ ye ayiwa d'accord a bɛ bɛn